Aw ni yakuma, bi an bɛna chinois makɔrɔni de kɛ. Ni maa dɔw ko ko ndumi, maa dɔw ko ko nouille fana. Aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, nouille den 2 talen don an fɛ, karɔti o tigɛlen don, jaba dɔɔni, layi dɔɔni, jababulu dɔɔni ani poivron ni k'a dɔw ko ten dɔ. An bɛ tulu dɔɔni k'an ka da la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ka tulu in ye huile d'olive de ye, nka tulu bɛɛ dɔ bɛ se ka k'a la. O kɔfɛ, an ka nafɛnw tigɛlen ɲuman, an bɛna kɛ tulu in na k'u yira ɲɔgɔn na dɔɔni sa. Komi maa caman b'a kalama cogoya min na, ale dumuni in ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ, maa minnu n'a sɔrɔla ko ko caman nege t'i la ani maa minnu bɛna ka bɔ kalanyɔrɔ la. Tungarankew, a ka d'an da kosɛbɛ, sabula kuma dɔ la baara de bɛ caya an ma. O a sotelen ɲuman miniti 5 bɔɲɔgɔnko, an bɛ nouille k'a la, n'o ye ndumi ye. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na soja k'a la. Ayi, ne kɔni m'ale dilan diɲɛden na ko ma soja k'a la. O n'a sɔrɔla i tɛ soja k'a la, e k'o dabɔ ba ye, o b'a tɔ timiya kosɛbɛ. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na ji litiri tilancɛ k'a la. An mana na ji litiri tilancɛ k'a la, komi n y'a fɔ cogoya min na, kɔgɔni bɛ bɔ a dɔw yɛrɛ kɔnɔna na. Kɔgɔni ani forondoni, o de bɛ ne ta kɔnɔna na. Ne bɛn'o da 2 tigɛ ka k'a la. Hali tuluni yɛrɛ bɛ bɔ maa dɔw ta kɔnɔna na, i n'a fɔ tuluni bɔra ne ta kɔnɔna na, i b'o tuluni fana tigɛ k'a k'a la. Nka nouille dɔw bɛ yen nɔ, tuluni t'a kɔnɔna na dɛ, olu ta dannen don kɔgɔ ma. N'a sɔrɔla o t'i bolo, komi tulu yɛrɛ kɛra la ka ban, o y'a bannen. An b'a to yen a ka tobi sa miniti 5 bɔɲɔgɔnko. Aw yɛrɛ b'a ye, a bɛ sin k'a fa dewu ji la. I n'a fɔ an bɛna kudu don a la sisan k'a lajɛ n'a sɔrɔla a y'a kɔnɔ kɛ dewu. An b'a bɔ ɲɔgɔn na sisan, aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. Ne ni maanaw, ale kɔni, n'i sɛgɛnnen don dɔrɔn, i bɛ sin k'ale da sigi ten dɔ miniti 15 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn, i tilala a baara la. O an b'a bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a to yen nɔ tuguni, a ka to ji in na k'a kɔnɔ fa dewu. Komi n y'a fɔ cogoya min na tɛmɛnen na, n delila ka video dɔ k'a la, nka an ye viande hachée de ko la. N'a sɔrɔ ni ma o video ye, o video bɛ yan nɔ, boli biribiri ka t'o lajɛ. K'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ ndayi, o man di ne ye kosɛbɛ. Ne mana n'ale tobi cogo cogo, ne bɛ ji dɔɔni to a kɔrɔ, fo n'a sɔrɔla a ji gɛrɛgɛrɛla n ɲinɛ ma ɲan dɛ. Ne t'o fɛ ten dɛ. An ka persil dɔɔni ɲɔkirilen kɛrɛfɛlanin na, an b'o fara a kan. O fana b'a tɔ kasa sankɔrɔta, ka tila tuguni k'a ji tɔ timiya. An b'o ɲaami a la ka sɔrɔ ka barama bugu a da la miniti 2 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn, o y'a baara ɲɛnabɔlen ye. Miniti 2 selen tɛ, kɔrɔw ma kɔrɔtɔ dɛ. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na sisan dɔɔni ka sɔrɔ k'a bɔ daa kɔnɔna na sa. Komi n y'a fɔ cogoya min na, ne t'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ dɛ, sabula a jima de ka di ne ye. A yɛlɛmalen de filɛ nin ye an ka tasaniw kɔnɔna na, wa a jini bɛ dugumana na fana. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.